Bisimila ye Mali ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye tarata ye, marisi kalo tile 2. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan aw dɔn, o de ka fɔ Marakala, a yɛrɛ k'a fɔ k'o ye ekɔlidenw kɔni tɛna ka taa ekɔli la. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ kunun tɛnɛndon, marisi kalo tile 1 kɔnɔna la, Marakala ni ale yɛrɛ bɛ Segu mara la, ko yen sanfɛ kalanso min bɛ yen nɔ faso tɔgɔya la, ko yen kalandenw kɔni tɛ ka kalan kɔni kɛ. Ko y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna don kilasi kɔnɔ fo u ka laɲiniw ka sabati. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin ma kofɔlen ninnu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ, k'o de ye k'a fɔ ko karamɔgɔ ko dɛsɛ kɔni bɛ olu la, ko sabula ko kabini kalan kɔni daminɛna fo bi, olu ka karamɔgɔw dafalen kɔni tɛ, olu tɛ ka kalan kɛ a kɛcogoya la. Ayiwa, o de kun na ninnu kɔni wulila kunun ka welewele kɔni bila min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye, k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka laɲiniw la sabati, ko sabula n'olu kɔni ka laɲini ninnu ma sabati, olu tɛna don kilasi kɔnɔ. Ayiwa, an b'a yira la k'a fɔ min ye Marakala sanfɛ kalanso min bɛ yen nɔ faso tɔgɔya la, ko ekɔliden minnu bɛ kalan kan kɔnɔna na, a bɛ taa ekɔliden 500 ani kɔ kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Gawo mara la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Niger kɔni furancɛ la, ko sanubɔla dɔw kɔni bɛ yen nɔ, ko olu kɔni bilara ɲɔgɔn na. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen, Gawo dugu dɔ bɛ yen ni a tɔgɔ ye Tanka, ko ale bɛ Mali ale ni Niger kɔni furancɛ la, ko sanubɔla dɔw de kɔni tun bɛ yen nɔ, ko nin sanubɔla ninnu kɔni bilara ɲɔgɔn na. A yira k'a fɔ ko nin sanubɔla ninnu dɔw bɛ bɔ Mali la yan, dɔw yɛrɛ bɛ bɔ Niger. Ayiwa, ko ninnu ka kɛlɛ kɔni hukumu kɔnɔna la, ko maa 7 bɛ yen nɔ, ko olu kɔni joginna kosɛbɛ. Wa ko ni kɛlɛ in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ, ko de k'a fɔ u bɛ baara kɛ minɛn minnu na, ko o minɛn ko de u bila ɲɔgɔn na. Ayiwa, an bɛ wagati min na ko bi, maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u joginna, u caman kɔni taara Gawo kɔni kɛnɛyasow la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Gore ni ale bɛ Bankasi mara la, ko banbagatiw taara banbagati wale dɔ kɔni ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma, ni maa 4 kɔni fatura o kɔnɔna la. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko kari don min ye février kalo tile 28 kɔnɔna ye, ko Gore dugu kɔnɔna la, ni ale yɛrɛ ni Bankasi kɔni man jan, ko banbagatiw kɔni taara, ko maramafɛn girimanw kɔni tun bɛ ninnu ma kofɔlen ninnu bolo, k'u selen nin dugu la, ko u ye tiɲɛni caman kɔni kɛ, i n'a fɔ ka mɔgɔw ka sow jeni, an'u ka bagan bilayɔrɔ, ani min y'u ka balo bilayɔrɔ fana ye, k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni jeni. Tuma min na u ye nin waleya ninnu kɛ, a yirala k'a fɔ ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ, ko olu kɔni fatura. Ayiwa, hali bi o hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko ni banbagati ninnu kɔni tun bɛ mobili de la, ko kɛlɛkɛminɛn minnu tun b'u bolo, ko o kɔni bɔlen don an ka finitigiw ta la, sabula ko min ye Bandiagara dugu kɔnɔna la, ni banbagati wale dɔ tun taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma, ko o kɔnɔna la, ko minɛn dɔw tun tununna, wa ko a yirala k'a fɔ ko o minɛn de bɛ nin ma kofɔlen ninnu bolo. An bɛ wagati min na ko bi, sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ walasa ni majugu ninnu kɔni nɔ bɛ se ka laminɛ cogoya min na an ka finitigiw fɛ. Ayiwa, min yɛrɛ ye Gore dugu kɔnɔla ye, ko yen mɔgɔw kɔni kɔnɔna gannen don kosɛbɛ, sabula u sirannen don, wa ko u ka sow bɛɛ lajɛlen kɔni jenina, wa min y'u ka baganw ye, ko o caman kɔni taara ni majugu ninnu kɔni fɛ. Ayiwa, kibaruya kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Bafoulabé mara la, kɛrɛnkɛrɛnna Waliya komini kɔnɔna, a yira k'a fɔ ko tasuma ka kasara dɔ kɔni kɛra yen nɔ, ni o kɛra tiɲɛniba ye yen mɔgɔw kɔni bolo. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ min ye février kalo tile 26 kɔnɔna ye, ko Waliya dugu dɔ kɔni bɛ yen ni a tɔgɔ ye Dukasita, ko tasuma kasara dɔ kɔni ye yen mɔgɔw kɔni sɔrɔ. Ayiwa, ko o kasara in kɔnɔna la, a yira k'a fɔ min y'u ka sɛw ye, ko ani u ka bagan wɛrɛ, k'u bɛɛ lajɛlen kɔni caman kɔni bɛ yen nɔ, ko u jenina, wa u ka ɲɔ mara yɔrɔ fana kɔni jenina. An bɛ wagati min na bi, maa kɔni t'a dɔn ni tasuma in kɔni bɔra yɔrɔ min ka se nin dugu in kɔni kɔnɔna. Min yɛrɛ ye Bafoulabé jamana lasigiden minnu bɛ yen nɔ, olu kɔni y'u sen fa ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na, ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ, ani ka taa dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ye. U y'a yira k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɔn mun kɛra tasuma in kɔni kun ye, wa ko min ye dugulamɔgɔ ye, ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la, ko sabula an bɛ wagati min na ko sisan, u kɔni tɛ se k'a fɔ ni tasuma in kɔni bɔra yɔrɔ min, wa min kɛra a sababu ye, nka ko u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲɛw kɔni kan walasa ka dugulamɔgɔw kɔni kunnafoniya a koɲɛw kɔni na. Ayiwa, an balimaw, ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.